Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 bi ye tɛnɛ juin kalo tile 30 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaranisow mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogo ye an bɛ aw ladɔnniya k'aw ka kunnafoni wagati selen filɛ bakuruba kunnafoniw na an ka fintigilakaw ye wulikajɔ min kɛ Menaka marabolo kɔnɔna la ka ɲɛsin Banbanciwale tigilamɔgɔw ka ɲɛmaa dɔ ma an da bɛna don o la fo ka taga se an sɔngokaw fɛ Banbanciwale tigilamɔgɔ minnu taru yɛrɛ di an ka fintigilakaw ma an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila Sibirido juin kalo tile 28 san 2025 Chaman kaw fɛ yen nɔ Menaka marabolo la an ka fintigilakaw ka wulikajɔ barika la u sera ka Banbanciwale tigilamɔgɔw ka ɲɛmaa dɔ ni a ka garde corps faga o min ni olu kun kelen bɛ ka maaw jagoya u ka kɛ Banbanciwale kɛbaga ye an ka jamana kɔnɔna la État-major général des armées k'a b'a ka cɛdenw fo u ka nin baara ɲuman in na wa k'u b'u seko n'u damayiraw bɛɛ lajɛlen kɛ lakana u bɛ se ka sabati jamana in fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cogoya min na dan bɛ se ka sigi Banbanciwale tigilamɔgɔw ka waleya juguw la an ka jamana kɔnɔ Sibirido juin kalo tile 28 san 2025 Bubakar Ibrahim ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele ko Ubel ale ni a tɔw taara u yɛrɛ di an ka fintigilakaw minnu bɛ lelewekaw fɛ yen nɔ an sɔngo marabolo la don tɛmɛnenw na an ka fintigilakaw ye welekan min bila ka ɲɛsin Banbanciwale tigilamɔgɔw ma ni o ye ko u ka marifa bila ka na an ka bɛn ka sigi ka fɔ ka o kɛ damun ye nin waleya in nin bɛ o jira AES ka farikolo ɲɛnajɛ tako fɔlɔ min kɛra daminɛra an fɛ yan an ka ba Maliba kɔnɔna la kabiri juin kalo tile 21 n'a kun cɛra Sibirido juin kalo tile 28 san 2025 a kuncɛli kɛnɛ kan an ka sifinnakaw ka minisiri Abdul Karim Fɔnba ale tun bɛ a kɛnɛ kan a ye kuma ta ka an ka farikolo ɲɛnajɛla fɛn o fɛn tun bɛ kɛnɛ kan ka folikan lase bɛɛ lajɛlen ma ko sabula u nali nin kɛnɛ kan nin bɛ Sahel jamana ka bɛn ani kelenya de ye ko fɔ wa fana ko u nali kana u jɔyɔrɔ fa nin farikolo ɲɛnajɛ in kɛnɛ ka ko nin bɛ AES jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka baara nin bɛ o ko fɔ wa ko u nana ka AES jamanaden bɛɛ lajɛlen de kunkɔrɔta ko nin bɛ a jira ko bɛn ni kelenya min ni an b'a fɔ ko da dɔrɔn tɛ nka kɛwale don a y'a jira ko ni farikolo ɲɛnajɛ min bilalen filɛ ne sen kan ko nin b'a jira ko ni farafinna denw ni u jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛn o fɛn bila an sen kan ko o bɛ ɲɛnabɔ wa fana ko ni u jɛra ka fara ɲɔgɔn kan maa si tɛ se u la farikolo ɲɛnajɛ in kuncɛli kɛnɛ kan ba Maliba wulila ka i jɔ ni jɔyɔrɔ fɔlɔ ye a ye médaille 59 de sɔrɔ ni o tilalen bɛ médaille d'or 27 médaille d'argent 21 fo ka taga se médaille de bronze 11 ba Maliba ye o de sɔrɔ Niger ale ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ ni médaille 48 médaille d'or 20 médaille d'argent 10 fo ka taga se médaille de bronze 18 ma Burkina Faso ale ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ ni médaille 55 médaille d'or 14 médaille d'argent 28 ani médaille de bronze 13 Burkina Faso de sugantira nin kɛnɛ kan AES ka farikolo ɲɛnajɛ tako 2nan min ni o kan ka boloda o bɛna ta kɛ Burkina Faso Alisa AES ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ an bɛ o kan Jumadon juin kalo tile 27 san 2025
Mali dolantanaw ni o ye an ka U17 ye olu ni Niger ye ɲɔgɔn sɔrɔ dolantan kɛnɛ kan. Mali dolantanaw ye sebaya sɔrɔ Niger kan ni 4 ani kanangolo ye. O kɛra sababu ye an ka U17 maaw olu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ. Nin bɛ u fariw bɔ ɲɔgɔn na yani CAN mondial min ni o kan ka taa Qatar ni Mali ni Australie, Arabie Saoudite fo ka taga se Nouvelle-Zélande ma ni olu bɛ poule kelen na. O nin bɛ u dɛmɛ k'u farikolo bɔ ɲɔgɔn na yani o don cɛ. An ka jamanakuntigi seginnen kɔfɛ ka bɔ a ka taama la Russie la jamana kɔnɔna la a tun bɛ an ka jabaranisoba ni o ye ORTM sanfɛ yaasa a ka taama kɔnɔna la baara minnu bolodala ani Vladimir Poutine ye kuma ɲɔgɔnya minnu kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ o ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye an ka jabaranisoba sanfɛ. An ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ye a jira ko ani Vladimir Poutine ka kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna la ko a ye a laɲini ko AES jɛkulu b'a fɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan min ye ka AES finitigilakaw ka jɛkulu ka o bila sen kan yaasa ka bamanciwale kɛlɛ ka bɔ AES jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la wa ko o baara la u mago bɛ min ye maa 1000 u mago bɛ o de la AES finitigilakaw ka o jɛkulu kɔnɔna la k'u b'a ɲini Rusi jamana ɲɛmaaw fɛ u ka u dɛmɛ o baara la min a ye a jira ko Vladimir Poutine ko o tɛ baasi ye u bɛna na u dɛmɛ o baara in na yaasa o bɛ se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na cogoya min na ani a ye a jira fana ko min ye Burkina Faso, Niger ani Mali bɛɛ lajɛlen kelen bɛ ka u bolo di Rusila ma ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa lakanako o bɛ se ka sabati cogoya min na o kɔfɛ fana a ye a jira ko u ye bolonɔbila kɛ sɛbɛnfuraw la sɛbɛnfura min ni u bɛna na fɛɛrɛ kuraw bila sen kan ka baara kɛ o kɔnɔna la ni o dɔ ye jagoko kuranko fo ka taga se kɛnɛya ani lakanako nasira ma Mali ani Rusi bɛna taa ɲɛ halisa ka fɛɛrɛ kuraw bila sen kan ka o baaraw kɛ a kɛcogo ɲuman na wa a y'a jira fana ko don tɛmɛnenw na min ye Rusi finitigilakaw ye olu nana ba Maliba kɔnɔna la olu bɛ ka an ka finitigilakaw dɛmɛ bamanciwale kɛlɛli la wa ko min ye Mali yɛrɛ fana ye Mali bɛ ka kɛlɛkɛminɛnw sa yaasa ka se ka dan sigi bamanciwale tigilamɔgɔw ka waleya juguw la an ka jamana kɔnɔ ani an dafɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la minnu bɛ AES jɛkulu la o kɔfɛ a ka taama kɔnɔna la a ye i kunda Tatarstan kan o kɔfɛ a y'a jira ko a ka taama kɔnɔna la a ye i kunda Tatarstan kan ani ye ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye u kumana fɛn caman kan u bɛna na jɛ ka baara kɛ fɛn minnu kɔnɔna la ni o dɔ ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani seko ni dɔnko kalanko farikolo ɲɛnajɛ ani fo ka taga se min ye silamɛya dɛmɛli u bɛ se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na ka o baaraw ka olu bila sen kan an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ko k'a y'a jira nin ɲɛmaa la ko ale kɔni fɛla ko ye dɔ ka fara halisa u ka bolo ni ɲɔgɔnma kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔ yiriwa kuranko jago ani taamasiraw u bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka o baaraw fana kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ye a jira ko a ka taama in kɔnɔna la a ye laɲini minnu kɛ ko a kɔni bɛ Ala deli Ala k'a dɛmɛ yaasa a ka laɲiniw olu ka kɛ sɔrɔfɛn ye cogoya min na o b'an ta an ka kɔkan kunnafoni na an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ni ale bɛ Espagne yaasa ka conférence internationale sur le financement du développement olu ka sigi tako 4nan kɛnɛ ka Mali nɔrɔ bila ani o kan ka kɛ bi juin kalo tile 30 san 2025 ani an ka maliyɛnden minnu sigilen bɛ Espagne dugukolo kan ani olu ye ɲɔgɔn ye sibiridon juin kalo tile 28 san 2025 a bisimilayila an ka ba Maliba ka lasigiden min bɛ Espagne dugukolo kan général Abdramane Babi a bisimilayila o de fɛ u ka sigi ninnu kɔnɔna la an ka maliden minnu bɛ Espagne kɔnɔna la olu ye gɛlɛya min bɛ u kan u ka sɛbɛnfuraw sɔrɔli ko o ni a ɲɔgɔnna caman u ye u da don o la ka ɲɛfɔli kɛ o ye an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ye yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min an ka premier ministre y'a jira ko u ye u ka degun n'u ka tɔɔrɔ minnu fɔ a bɛna na o lase an ka jamanakuntigi ma u bɛna na fɛɛrɛw bila sen kan yaasa o kow bɛ se ka nɔgɔya cogoya min nka ko min ye an ka nin maliden ninnu ye k'u fɛnɛ k'a dɔn ko Mali fɛnɛ mago bɛ u fɛnɛ ka dɛmɛ la yaasa a bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogoya min na n'an bɔra yen an bɛ taa Ɲamɛ dugukolo kan ni o ye Niger ye
Niger jamana kuntigi General d'armée Abdourahmane Tiani ale AES conseil de transition ɲɛmaw bisimila haka jamana kɔnɔna la sibirido juin kalo tile 28 san 2025 min ye Buguma Usman ni ale Burkina Faso assemblée ɲɛma fo ka taga se an ka CNT ɲɛma Maliki Jaw ani min ye Tchad assemblée ɲɛma l'honorable Ali Kolotu Chami ani min ye Ghana assemblée ɲɛma honorable Alban Soumana Kingsford olu tun bɛ ni lasigi kɛnɛ kan. Min ye Niger yɛrɛ premier ministre Mahamane Lamine Zen ni u ka ministre caman de tun bɛ u bɛna lajɛrɛ de kɛ lajɛrɛ min kɔnɔna la bolodiɲɔgɔnma min bɛ Sahel yanfan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka dɔ fara o kan cogoya min na ani lakanako nasira fɛ fana u bɛ se ka fɛɛrɛw bila sen kan ka dansigi banbanciwale tigilamɔgɔw ka waleya jugu la Sahel jamanaw kɔnɔna la. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabaarakɛbagaw fo sabula u jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.